Salamu alaikum, salamu alaikum. An balima maliyɛnw, an b'aw fo k'aw barikada. A balimakɛ ni aw denkɛ don, Amara Sila, juriste chercheur. Bi an nisɔndiyalenba don. Bi ye samedi, bi ye samedi, samedi 7 octobre. Bi ye samedi 7 octobre 2023. Aa, n balimaw, an nisɔndiyalen don, an nisɔndiyalen don. Ko belebelebaw de kɛra. A bɛ hakɛ to, mura dɔɔni mɛnna ka n kan minɛ, donc voix ma nɔgɔn bi, mais tellement que nisɔndiya min b'an na bi, balimaw, an tɛ se ka bɔ, an tɛ se ka an sigi hali ni bana banna, tant que an ma bɔ ka nisɔndiya in ka nouvelle ka da maliyɛnw kolo kan. Ko belebeleba kɛra Mali kɔnɔ. San 10, balimaw, plus de 10 ans, Mali armée kun sen ma se Anefis. Mali armée donna Anefis, balimaw. Donna don cogo jumɛn na? Aa, n balimaw, an ka cɛw ye, an ka cɛw ye, cɛw ye. Ɲangaran ka kan ka fɔ Mali armée kun, ɲangaran ka kan ka fɔ, est ce que i y'a faamu, Mali sirasiw kun. Balimaw, a bɛ don qualité cɛ fɔli fɛn fɛn bɛ yen Mali kɔnɔ, a ka kan ka fɔ Mali armée kun, Mali armée ka i dɔn. Anefis janjo a ma diya, a tɛ lakale, an bɛna an da don a la. N balimaw, Anefis janjo, balimaw, terroriste CMA mɔgɔw ye kuma wɛrɛ fɔ. A ye ko nin tɛ se ka kɛ Mali armée kelen ye, ko Mali armée kelen tɛ se ka nin kɛ. Ko kunun ko baara min kɛra, ko Mali armée kelen tɛ se ka baara kɛ, k'a baara ko mɔgɔ wɛrɛw sen b'a la, ko jinɛw sen b'a la, ko dɛmɛbaga wɛrɛw b'a la, ko alliance mɔgɔ ninnu, olu sen b'a la. Est ce que i y'a faamu? Donc o siratigɛ la, armée donna Anefis bi, an bɛna an da don o la. Est ce que i y'a faamu? Donc balimaw, a y'a a partager, k'a partager. O kɔfɛ, Aguelhok ani Tessalit, olu kan fɛnɛ, a bɛna di armée malienne ma. Baara baden de bɛ yen bi, an bɛna an da don minnu na. Donc je vous demande le maximum de partage pour que an k'an da don nin sujet ninnu na. An ka foli b'an ka serifukɛ ye, Cheikh Cherif Tiami Aidara, kabako furatigi. Ala ye serifukɛ sɔn kabako fura la, fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma: tension, diabète, furudimi, rɛndimi, kɔdimi. Serifukɛ ka numéro ye 75 64 10 10, 75 64 10 10. K'an ka kutubu n'an ka waliw fɔ Sɛku Lasana Kanɛ belebele, a bɛ Segu, a tɛ taa, a tɛ mɔgɔ ci. Ko o ko n'a gɛlɛyara Maliko la, wuli bɛ kɛ ka sɛgɛrɛ. Balimaw, n'an ye Sɛku Lasana Kanɛ fɔ, an b'a denkɛ fo, n'o ye Sɛku fitinin, a ka foli o belebele bɛ yan. Ka Sɛku Abubakar Sogore, ka se a ka mugadamu Kamara ma, Abubakar Kamara, ninnu bɛɛ ye Sɛku ka belebele ye, u ka foli bɛ yan. Ka Sɛki Sala fo, Kanjalo, ale de fa ye Segu Dawuda Kanjalo fo yan fo Tubakura, morikɛ ka kuma man ca. Actuellement, Sɛki Sala kɛlen bɛ ka wele bila bɛɛ ma bi 14 heures, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Ɲamana, a ka mawuludu kɛnɛ kan, Ɲamana terrain ba, balontan terrain ba la. Donc balimaw, nin sujet ninnu, an bɛna ninnu de développer san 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 san. Est ce que i y'a faamu? Balimaw, bi nɛgɛ tanna bɛ gosi wagati min na, aux environs de 8 heures, Mali armée a donna Anefis. Mali armée donna Anefis. Anefis de ye dernier verrou ye, Anefis de ye yɔrɔ laban ye, yɔrɔ min bɛ Mali armée ani Kidali cɛ. I tɛ se ka taa Kidali n'i ma tɛmɛ Anefis. N balimaw, a bɛ tile 3 bɔ ou bien tile 4, Mali armée, an ka convoi belebeleba, Lahawuta convoi, balimaw, a bɔra Gawo k'i kun da Anefis kan. Mais n balimaw, a kɛlɛ a ma nɔgɔya. Anefis janjo a ma diya. Anefis, i b'a dɔn k'a fɔ ko tubabuw, u ka force spéciale, walahi, u ye dɛmɛ don terroriste CMA mɔgɔw ma, mais u ma se de. Ne k'a mɛn farafinna ko kɛlɛ bɛ kɛ ko ka dingɛ sen, ka tranchée ka o creuser, i n'a fɔ Russie ni Ukraine ka kɛlɛ la, yɔrɔ Russie ye tranchée créer, n'a bɛ fɔ minnu ma les dents de dragon, ou bien Deuxième Guerre mondiale la, tranchée, ka dingɛ tigɛ ka cɛw bila a kɔnɔ. Est ce que i y'a faamu? Ni troupew natɔ don, cɛw bɛ bɔ ka mugu ci u la, u b'u dogo dingɛ kɔnɔ, ou bien n'u bɛ dingɛ kɔnɔ, ni avion nana munumunu salo la k'u bɛ ɲinini kɛ, i b'a ye k'a fɔ minnu bɛ dingɛ kɔnɔ, avion tɛ u ye. Balimaw, ni fɛɛrɛba min tigɛra terroriste CMA mɔgɔw fɛ, u tɛ se k'a kɛ cogo si la. sans bénéficier de l'aide et de la complicité de l'armée française. Au cas de et si donc, clé ça va. Ni Mali armée veut avancer, il va y regrouper les, ou c'est qu'on a 40 véhicules. Balma ou bena kubu ke Mali armée ka. Balma Mali convoi, amé mougo akli jigin. Balma ni convoi ti se ka lajo. Abado Mali tireur d'élite ou les meilleurs tireurs d'élite de l'armée malienne. Abado ka fo olu de be Anefis Janjo la. Abe fo anga munu ma les commandos parachutistes. E cɛ balma anga bere rouge ma ye. Anefis Janjo convoi min taara Anefis balma bere rouge b'a la. Aw ɲɛnakala Bamakɔ dɔrɔn i tɛ bere rouge ye ɲɛ la o. Olu de ye commando parachutiste ye. Balma olu de bɛ fili ka na para la. Ni kɛlɛ bilennen don kami kami ko takami. Olu de bɛ na est-ce que i y'a faamu ka situation k'a débloquer ka jugu bɛɛ faga. N'o ye jugu faga yɔrɔ min na i b'a ye u bɛ barika tunu. O tɛmɛnen an ka unité wɛrɛ bɛ yen tuguni n'o ye kabako unité ye. N'a créé a bɛ san damadɔ bɔ. N'a bɛ f'o ma bataillon autonome des forces spéciales. Ni Assimi yɛrɛ bɔra o unité la. Balimaw Anefis convoi convoi min taara Anefis olu bɛ janjo la. Olu b'a janjo la. O tɛmɛnen an ka force min créé ra n'a bɛ f'o ma la force antiterroriste. Balimaw olu kun sen bɛ Anefis janjo la. Balimaw ninnu nin corps saba ka fara an ka véhicule blindéw kan. An ka maraudeurs, an ka BRDM, an ka BM21, balimaw an ka chariw ka fara aviation kan. Nin convoi kun bɛ ka escorter avec plus de 20 avions de combat. Il y avait des drones TBD Bayraktar. Il y avait des Sukhoi 25. Il y avait ce qu'on appelle les Albatros. Il y avait ce qu'on appelle les Albatros. Nous, armée ka avion. Il y a ce qu'on appelle les Super Tucano. Un Super Tucano, un avion nous sommes Brésil. Balouaba Kalama, nous, plus de 20 avions au convoi escorté. Nindo Bora, Nindo Releta, avant la troupe sans fin, il va y avoir au Sangana, il va y avoir au Béjigi, Dorebe Releta. No Sangana au Béjigi, Dorebe Releta. Ore sen fɛ i b'a ye k'a fɔ kunun terroristes ye contre-offensive belebeleba de labɛn Mali armée kama avec plus de 100 véhicules. U n'o de nana n balimaw, u ka cɛw u dalen bɛ dingɛ kɔnɔna la, u ka cɛw dalen bɛ est-ce que i y'a faamu kuluwow kɔnɔna la, u ka cɛw i b'a ye k'a fɔ k'u bɛ an ka troupeau encercler. Balimaw Anefis bɛɛ ye kɛnɛ fuga de ye. Est-ce que i y'a faamu kɛnɛjɛ de don, dogoyɔrɔ tɛ Anefis. An b'a ye o de la o ye dingɛ tigɛ, dogoyɔrɔ tɛ o, yiri tɛ yen i b'i dogo, tu tɛ yen i b'i dogo, terrain ye terrain plat de ye. Balimaw o de la ni masara ka sɔ kɛra ta la, i b'a ye k'a fɔ a bɛ kɛ combat face à face ye, combat corps à corps, combat min ni tɛgɛ ka di victoire b'i bolo. O de la i m'a ye Mali y'a ka tireur d'élite, Mali y'a ka force spéciale, an ye olu engagé en première ligne avec nos véhicules blindés. N bɔra ka BM21, BRDM, est-ce que i y'a faamu ka se an ka Typhoon a n'an ka véhicule Puma ninnu. Balimaw an ye wari minnu don véhicule ninnu na, ninnu tɛ blindé en carton yɛrɛ, blindé carton tɛ ninnu ye, ninnu ye véhicule yɛrɛ yɛrɛ, véhicule blindé. I bɛ mugu ci a la, mugu t'a don, i bɛ bombe ci a la, bombe t'a don. Bombe min bɛ se ka nin véhicule ninnu transpercer, balimaw a bombe tɛ hali Faransi bolo, a bombe a tɛ hali Faransi bolo. Donc o de senfɛ après plus de d'intenses combats, balimaw dugumala la CMA y'a essayé k'a bɛ don, u n'an ka forces u karila ɲɔgɔn na, une heure de combat. Balimaw janjo jara armée malienne na. Terroristes de filɛ k'u bɛ replier sisan ka boli ka don Kidal. Ah, o y'a sɔrɔ an ka drone, l'armée avait engagé plus de 5 drones TBD Bayraktar. Drone de filɛ nin ye ka CMA mɔgɔw pourchasser daminɛ, k'u gɛnni daminɛ. N balimaw a bɛ k'u bɔrɔntɔ n'a kunna mɔbili min na n'a ko dayi, i b'o mɔbili pɛtɛlen, n'a kunna mɔbili min na n'a ko dayi, i b'o mɔbili pɛtɛlen. Drone y'u ka convoi bɛɛ yɛrɛkɛ. Convoi yɛrɛkɛlen, u y'a essayé k'u b'u tila k'u disperser. Balimaw boli yɔrɔ tɛ yen. O yɔrɔ la, an ye hélicoptère Mi-34 ani hélicoptère Mi-24 ninnu, olu wulila n balimaw ka mɔbiliw gɛn un à un, un à un, un à un. N'u kunna mɔbili min na, u bɛ wo b'o la. N'u kunna mɔbili min na, u bɛ wo b'o la. N balimaw, CMA ka véhicule min détruira, n'o ye terroriste CMA mɔgɔw ye kunun, a ka ca plus de 10 véhicules, a ka ca plus de 10 véhicules, u y'a bɛɛ détruire. Donc comment ma tɛmɛ heure kelen kan, balimaw, a b'a ye k'a fɔ ko terroriste CMA mɔgɔw k'u tɛ boli. N balimaw, mɔgɔ sen man di k'u bɔ. Ils ont appris à conjuguer le verbe replier. Repli tactique, bi CMA b'a kɔrɔ dɔn nin bɛɛ ye. Balimaw, CMA ni su hakɛ min taara Kidal, a tɛ se ka compter. Kidal dɔgɔtɔrɔso débordelen de don. An bɛ ka information min mɛn, su banabagatɔ, dɔgɔtɔrɔso débordelen de don bi Kidal. An bɛ wagati min na, u n'u ka sow bɛ ka boli ka taa yen. Est ce que y'a faamu? A n'u ka blessé, u bɛ ka boli ka taa Kidal, parce que u tɛ se ka don Mauritanie fɛ sisan. Mali ani Mauritanie frontière, an y'a boucler de carrément, u tɛ se ka taa Mauritanie fɛ tuguni. Donc ils sont obligés de se replier sur la ville de Kidal. Donc o de senfɛ, armée n'a ka convoi continuera bi. Dɔw ko, selon certaines sources, kabini kunun 17 heures armée donna, mais bi dɔw ko ko armée donna à 8 heures pile, ko Mali armée donna. Est ce que i y'a faamu? Anefis camp kɔnɔna la, an donna Anefis camp kɔnɔ, an donna Anefis ville kɔnɔ. Armée ye communiqué kɛ k'u bɛ ka évaluation kɛ, ko kɛlɛ kɛra. Mali armée dontɔ, kɛlɛ kɛra, bɔrɔntɔli kɛra, Mali armée ye sebaaya sɔrɔ. Ko k'a fɔ bɛɛ ye bi ko Mali armée bɛ Anefis kɔnɔna la, a n'a alentour, an bɛ ka sécuriser, an bɛ ka patrouille kɛ. Ko population, ko mɔgɔ si kana paniquer, ko population mɔgɔ kelen k'a kana siran, ko armée bɛ ka patrouille kɛ, ko armée bɛ ka munumunu salo kɛ, ko armée bɛ ka fɛɛrɛ kɛ pour que Anefis banbanci kelen kelen minnu bɛ yen, k'u bɛɛ gɛn ka taa. Aa, n balimaw, victoire bɛ Mali armée bolo. A kɛra maloya ye CMA mɔgɔw bolo, a kɛra maloya ye. Balimaw, u ka page minnu bɛ yen, a b'a dɔn u ka page la, u bɛ ka mun de fɔ? K'olu y'u replier ko pour que ko ka fɛrɛ Mali armée ma. A kɛra yɛlɛko ye dɛ, a kɛra maloya ye. K'olu ye Anefis ville to Mali armée bolo ko pour que k'olu ka se ka fɛrɛ Mali armée ma. Depuis k'aw bɛ kɛlɛ la, e b'i ka position bila k'e b'o to, est ce que i y'a faamu, i jugu bolo, k'e bɛ tila ka fɛrɛ o ma? Balimaw, u yɛrɛ y'a reconnu u ka page ninnu caman kan, u y'a reconnu ko Mali armée donna, ko Mali armée bɛ Anefis. Mais u bɛ ka mun de fɔ? Terroriste CMA mɔgɔw ka page ninnu ko non, k'o ye stratégie de ye. Non, a kɛra yɛlɛko ye. U bɛ fɛ ka guerre gagner n'u da ye sisan. U ka défaite, u bɛ fɛ ka o de dogo. Aw hakili tɛ Américains na, u ye défaite min kɛ Vietnam, an k'u taara film baw tourner, commando dugu ci den kelen, k'u b'o o défaite k'o transformer, est ce que i y'a faamu, k'a kɛ victoire ye quoi, alors que u ye défaite yɛrɛ de ta. Donc bi CMA kɛlen ka défaite ta, u yɛrɛ ka page la, u ka page caman bɛ yen ko Mali armée k'a donna, k'olu ye yɔrɔ to Mali armée bolo. Mieux que ça, u bɛ ka ko wɛrɛ fɔ min ka jugu n'o bɛɛ ye, n'o ye maloya ko ye. N balimaw, u b'u k'u kanto ko kɛlɛ min kɛra Anefis, ko walayi ko nin tɛ Mali armée kɛlɛ ye, ko Mali armée kelen tɛ nin ye, ko Burkina ni Niger sen b'a la. A kɛra yɛlɛko ye. Ko Burkina ni Niger, k'olu nana fara Mali armée kan. CMA mɔgɔw de bɛ ka nin fɔ, alors que walahi maliyɛnw bɛ min fɔ a ye, nin ye Mali armée kelen de ka baara ye. An ye alliance sigi k'an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ en cas ni rébellion wulila jamanaw kɔnɔ, mais o baara ma daminɛ. Bi alliance, n'o ye Alliance des États du Sahel, o bɛ ka kɛlɛ kɛ yɔrɔ jumɛn? O zone des trois frontières. Est ce que i y'a faamu? A n'u ka sɔrɔdasiw déployé bɛ Niger, mais pour le moment fɛn ma déployé Mali la fɔlɔ, fɛn ma déployé Mali la. Donc kɛlɛ o kɛlɛ bɛ ka kɛ, Mali armée de bɛ ka kɛ. Mais tellement que CMA bɛ ka maloya, CMA bɛ ka humilier, CMA bɛ ka dɛsɛ, ko non, ko nin tɛ tiɲɛ, ko fɛn wɛrɛ bɛ Mali ka kɛlɛ la, ko hali ko jinɛ, ko jinɛ ni wakulaniw bɛɛ bɛ ka Mali armée dɛmɛ bi. CMA mɔgɔw de bɛ ka nin fɔ. O de siratigɛ la, an donnen min filɛ nin ye Anefis, balimaw, an ni Kidali tɔ ye panko kelen ani ɲɛ wawa. L'armée malienne maintenant est à peu près 60 km de Kidal. N balimaw, eh cɛ, aw hakili latigɛ, Kidal kɛlɛ ti kɛ, kɛlɛ tɛ kɛ Kidal. Yanni Mali armée bɛ se Kidal, i b'a sɔrɔ terroristes bɛɛ bolila. Bi le 7 octobre, i b'a ye k'a fɔ Anefis camp bɛ d'a ma officiellement. An donna déjà ville kɔnɔ ka yɔrɔ bɛɛ sécuriser. Aguelhok camp bɛ d'a ma, Tessalit camp o bɛ d'a ma, information minnu sɔrɔ. Donc n'o kɛra, Le 30 novembre an ye min mɛn Kidali kan ka di o la. Mais n balimaw, ko bɛ cogo min na tan, an bɛ se ka conseil min fɔ k'o fara an ka finitugulakaw ye, u kana u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ. Est-ce que i y'a faamu? Arme lourde fɛn fɛn ni CMA bɛ ka boli ka don n'a ye Kidali, u k'a bɛɛ détruire avec nos drones. U k'u ka arme bɛɛ détruire parce que u bɛ ka boli bi ka don Kidali. En même temps, Kidal 1 le 30 novembre fɔ, an kana le 30 novembre kɔnɔ, parce que bi u bɛ renfort ɲini de la, bi u dɛsɛlen don, bi u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na. Est-ce que vous voyez? Donc an ka ani Mauritanie frontière ani Algérie frontière, an ka a surveiller, an ka contrôler kojugu pour que k'a dɔn ka renfort bɛ bɔ yɔrɔ min na. N balimaw, an b'a ye kabini Mali bɛ ka progresser nord la, attaque bɛ ka dɔgɔya. Est-ce que i y'a faamu? Pays dɔ kɔnɔ, attaque bɛ ka dɔgɔya, centre kɔnɔ, attaque bɛ ka ralenti. Ko in kunkolo bɛɛ, a ju bɛɛ tun bɛ tigɛ Kidali le. N balimaw, ka aw ɲɛfɔ aw ye. Donc an ka drone u ka continuer, parce que sisan camp minɛli o tɛ problème na kɔrɔnfɛ yɔrɔ ninnu na, ani Algérie frontière ani Mauritanie frontière, parce que bi ni dɛmɛ bɛ na d'u ma, dɛmɛ bɛ se ka don Algérie ani Mauritanie frontière. Donc an ka vigilance doubler yen yɔrɔ la an bɛ wagati min na. En même temps, ni ye conseil dɔ ye tuguni k'a ɲɛfɔ Mali armée ye, o tɛ dɔwɛrɛ ye, an bɛ ka se nin yɔrɔ minnu na, Mali armée ka programme dɔ kɛ pour que ka kan mɛn. A ye nin yɔrɔ lamɛn, a ka nin las'u ma dɛ. Kan minnu bɛ fɔ nin dugu ninnu na, tamasɛk kan, tuareg kan, arabu kan, est ce que i y'a faamu? Mali armée a fanba k'a jija, an ka fɛɛrɛ fanba kɛ pour que an ka se ka nin kan ninnu mɛn quoi, parce que janfa caman y'an sɔrɔ wagatiw la. Amadu Tumani Ture ninnu ka temps ka na se IBK ka temps ma, a caman na, n'i donna dugu kɔnɔ, n'i ma kan mɛn, balimaw, janfa bɛ se ka siri i kɔ kan, ou bien janfa bɛ siri i sigilen yɛrɛ ɲɛna ka sɔrɔ i t'a kalama. Donc armée ka programme vaste dɔ kɛ, état ka programme vaste dɔ kɛ pour que Mali contingent fɛn fɛn bɛ nin nord kan ninnu, k'a daminɛ Burema, Ansongo, ka se a tɔgɔ, ka se Anefis ma, ka se Aguelhok, Tessalit, ka se fo Kidal, an k'an jija an ka tamasɛk kan mɛn, an k'an jija an ka arabu kan mɛn. A majorité m'a dɔn, Touareg ni arabu caman bɛ Mali armée kɔnɔna la qui sont vraiment loyaux, u kan ka fɔ, c'est le lieu de les remercier. Mais an k'an jija, parce que il faut qu'on soit capable ani population ka surunya ɲɔgɔn na, parce que an famana yɔrɔ in ma, ani population ka don ɲɔgɔn na, ani population ka surunya ɲɔgɔn na, ani population an n'u ka communiquer pour que o cas ni problème ko k'a b'an sɔrɔ, an ka bɔ a kalama. Donc olu ye ne ka conseil damadɔni ye k'a di. An tɛna vidéo in diya, an b'aw fo k'aw barikada. Aw balimakɛ ni aw denkɛ don, Amara Sila, jury chercheur. Salamu alaikum.